a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan. Ni wari bonisi ye, awɔ, ni wari bonisi ye kɔni, aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. Ka daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a chiffre sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma. Bi ye tarata ye mai kalo ale tile 5 ye bi ye san 2026 min ye selifurancɛ kalo ye, ale fana b'a tile 15 la bi. Ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. A ye fala ye, kɔrɔ tɛ ko ni a sera tile 30 ko ye seli ye dɛ. Ni kalo kura de jɔra o tile 10 o de ye seliba ye. O de la hijidenw bɛ ka taa. Sɔgɔma in na an ka babu ala kuma la kumabaw bɛna tali kɛ jɔyɔrɔko la, min ye baro kɛlɛtigi ye ni ale kun y'an ka kɛlɛdaga ɲɛmaa ye chef d'état-major Fala ye. Ale kɛra ministre min bɛ Wolomasiri tabaw ka ko kunna, o nagakɔrɔmaa ye. O ministre min yɛrɛ bɛ Wolomasiri ka ko kunna ani surasi kɔrɔw, o jɔyɔrɔ dira jamanakuntigi yɛrɛ ma n'o ye général d'armée Asimi ye. Laseliw kɛra kunungo télévision soba la, an na o walawala maaw ka se ka o faamu. An fisi an ka kɛlɛkɛcɛw minnu tun bɛ Kidali kɔnɔ, u bɛ labɛn n'a ye ka baaraw sigi sen kan. Kidali ko an na dɔ ɲɛfɔ a la bi, maaw ka se ka faamuyali kɛ. Kɛlɛdagatigi min bɛ armée de terre kunna n'o ye Tumani Kɔnɛ ye, ale ye munumunu salo kɛ Katikaw fɛ yen. Kayikaw ni Kajolokaw ko cortège kɔɲɔ la ko o ban pewu ni waati in na, min ye taji ye o sɔngɔ yɛlɛlen don kosɛbɛ Segukaw fɛ yen. Jiko gɛlɛya Gawokaw fɛ, o y'a to jimananin min bɛ feere dɔ farala o sɔngɔ kan. Maliden minnu bɛ Kanadakaw fɛ n'o ye Union des Maliens du Canada ye n'a ɲɛmaa ye Nu Dumiya ye, olu ye jɛrɛ belebeleba kɛ an na o jaw yira u la. Fala ye jasiran barika bonyana kunungo Ameriki ale jamanakuntigi dagayɔrɔ la. Ne ko minnu bɛ taa mugu ci yenkaw don wa ou maa wɛrɛ de don? Yenkaw don dɛ. Ko marafa fana yamaralen olu bolo, olu ta ye u ka yenkaw ye. Farikolo ɲɛnajɛ ko ta na sira fɛ, Coupe d'Afrique min kan ka taa san 2027 n'o ye san wɛrɛ ye, a ɲɛbila ntolanci minnu kan ka kɛ, o tirage bɛ kɛ nin kalo in tile 19 min ye chiffres ka Coupe d'Afrique ye. Mali fana y'a ka cɛdenw sugandi. Nin ye an ka kuma la kumaba ye bi, ni ala sɔnna a ma sɔɔni sisan an bɛna n'a walawala. A bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min. Foli ni tanu k'a ta ka ɲɛsin an lamɛnbaga kɛrɛnkɛrɛnnenw ma, maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔ ka diɲɛ fantan ani naani, k'aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Jani ale kumaso kɔnɔna na. Wala ko kalo ntɛnɛn fɔlɔ k'an ka drapeau layɛlɛ baaraw kɛ an ka jamana kɔnɔ. Waleya in sigira sen kan min ye jamanakuntigi Asimi fɛ, kabi ale ye fanga jɔyɔrɔ sɔrɔ n'o ye jamana ɲɛmɔgɔya jɔyɔrɔ sɔrɔ san 2021 waatiw kɔnɔna na. O la sa a y'a yira sa k'a fɔ ko drapeau layɛlɛ ka kɛ Mali fantan ani naani bɛɛ fɛ. Kulubakaw kɔni fɛ yen laada timɛna kunungo, min ye jamanakuntigi yɛrɛ a n'a baarakɛɲɔgɔnw, a jɛɲɔgɔnw ni maa minnu bɛ n'olu b'a nagakɔrɔla la ani baarakɛbolo minnu bɛ n'olu b'ale ka yamaruya kɔnɔna na, u bɛɛ lajɛlen yɛlɛla ka taa Kuluba kunungo ka taa drapeau yɛlɛ kɛ. O waleya kelen kɛra premier ministre fana dagayɔrɔ la.
min ye marabolo fana kɔnɔna na ani an ka jamana baarakɛyɔrɔ caman minisirisow caman u ye nin waleya in timɛ kunungo kulubakaw ta an ka dɔɔni lamɛn o la sabula o jaw b'an bolo. Monsieur le Président de la transition, chef de l'État, fin de la grande cérémonie oculaire. Mes devoirs. Falai namora kuluba benge jabate ko ba teke ka caya nga ma kɛ ko kelen min mi mɛ ka o lakali waleya min y'an sɔrɔ avril kalo tile 25 sanba 2026 a bɛ mɛ ka lakali nga ala ka lakali cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma ko ka ma fara kɔnɔna maa kan maliden bɛɛ lajɛlen y'i da sago fɔ ko in na bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta ɲɛfɔ ka kɛ n'i ka faamu kɛ cogo ye i ka kunnafoni sɔrɔ cogo ye ani i yɛrɛ sera ka i ɲɛda min ka waleya in na mugu kunkan fɔlɔ cili ni gɔlɛ min n'a ye Bamakɔ bɛɛ kunu hakilima wulila k'u jɔ min senfɛ a yera k'a fɔ a bɛ maa caman ɲɛna ko in labɛn kɛra kunfɛ ko ye a ma deli ka kɛ o ye wa a ma kɛ o ye ɲɛmaa minnu bɛ jamana kunna n'o ye sɔrɔdasi ɲɛmaaw ye ka kɛ n'an ka kibaruya sɔrɔtaw ye u ye ɲɔgɔn wele bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko min ye ɲɛmaaw ye fɛɛrɛw sigilen n'u bolo u bɛ se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ cogo min maa kelen min ma jaabi kɛ a don o kɛra Général Sadio Kamara ye a fɔra ko ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ yaasa ale bɛ se ka magɛn cogo min na o wuli ka jɔ senfɛ Moro Kone ale bilara o kow la tɔw ni Asimi olu ka fɛɛrɛ tigɛ yaasa min ye dugu kɔnɔna na ko minnu bɛ yen olu bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min falaye ko in kumaw cayara a lakaliw cayara don nataw la an na fɛɛrɛw ɲini ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye a bɛ minnu ɲɛna k'a fɔ ko Asimi ko a y'a dogo a y'a kɛ tan a ye tile 100 kɛ a ye tile 30 kɛ u k'a ɲini k'a dɔn k'a fɔ baara bɛ kɛ cogo min ne ma maa wɛrɛ fɔ dɛ sɔrɔdasi minnu b'an ka jamana kɔnɔ olu b'a dɔn Asimi ye mɔgɔ min ye cɛ min b'i dogo o t'anw ka jamanakuntigi ye baara kɛcogo ani ko faamuya cogo ani waleya in nana u sɔrɔ cogo min na hali minnu b'a fɔ ko service de renseignement n'i tɛ fɛn min ɲɛdɔn i bɛ fɛn caman fɔ a la nka don nataw la a na danganamaya maaw ye maaw ka faamuyali kɛ fɛn min bɛ yen bi ni jamana ɲɛmɔgɔ kan k'u hakili to la kosɛbɛ o ye ka bɛn de sinsin ka cɛfɔ sinsin ka min ye bolo ɲɔgɔnma k'o sinsin malidenw ka se ka ɲɔgɔn minɛ an ka bɔ ɲɔgɔn jalaki la an ka bɔ ɲɔgɔn tɔgɔfɔ la an ka bɔ ɲɔgɔn kɔniya la an ka fɛɛrɛw sigi sen kan min b'a to an ka jamana bɛ se ka lafiya cogo min ni waleya in kɔfɛ o b'a to sigi bɛ diya o b'a to jotigi bɛ jo jalakitigi bɛ jalaki nka fala n'i ko ka tiɲɛ fɔ n'i ko ka baara kɛ Mali kɔnɔ a ka gɛlɛ anw ka jamana sigicogo an ka jamana kɛcogo balimaya siraw teriya siraw limana siraw o ye anw ka jamana baara caman gɛlɛya munna bi ni maa min ko i bɛ wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ ka nin ko bɛɛ lajɛlen sigi a sensabara kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ mun bɛna f'i ye a bɛ ka baga maaw ma a ye maaw tɔɔrɔ a bɛ ka maaw degun wa o maa kelenw de fana ko fanga k'i jɔ a jɔyɔrɔ a ti jɔ a jɔyɔrɔ la an si kɔ dɛ an k'an labɛn an k'an cɛsiri an k'an jija an ka ɲɔgɔn minɛ an ka bɔ walitaw lakalili la ten
an ka ɲɔgɔn lamɛn an ka jamana kɔnɔ an k'an sinsin k'an bolo di ɲɔgɔn ma bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati cogo min kibaruya jatigintaw a bɛ minnu lamɛn su ni tile a ye a dabila a bɛ minnu ci ɲɔgɔn ma don o don ka ɲɔgɔn ja lasiran ka fɛnw ti fɛn minnu daliyaw t'aw bolo a y'aw kɔlɔsi a la e bɛ se ka ja dɔ lajɛ a tɛ fɛn tiɲɛ ye nka i b'a bila ka taa dɔ ma a b'o degun an ka hakili to ɲɔgɔn na yaasa nin waati gɛlɛma min filɛ nin ye a bɛ se ka tɛmɛ cogo min na nka min kɔni dangarɛmanen don an bɛɛ ye ɲininkali minnu bɛ sen na wulikajɔ minnu bɛ sen na baara minnu bɛ sen na procureur bɛ ka baara minnu kɛ bi an k'a to a ko ka fori maa ma jalaki maa ma degun maa ma fɛn a yirala k'a fɔ ko ɲɛɲininiw de bɛ sen na n'o kun forila bilataw na bila minnu ye jalakilenw ye olu kɔnɔ sigi sen kelen kan sariya ale k'a ka baara kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka sariya min ɲini ni a labolili a ka gɛlɛn anw ka jamana kɔnɔ sabula bɛɛ lajɛlen ko ye kun ye maa si t'a fɛ ka kɛ kama ye. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin i kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client ka kɛɲɛ ni Sadio Kamara ka soma yɛlɛmali ye min ye kɛlɛdaga ye taabolo falenna la kunungo général d'armée Asimi ani général de division Umar Jara n'an b'a wele ko baro kɛlɛtigi anw fɛ yan Jani na kɛlɛbolotigi ani kɛlɛdagatigi olu taara ka kɛ kɛlɛ ɲɛmaaw ye kibaruya in a bɛna ni yɛlɛmaba ye wolomasiri tabaw ka baara kɛcogo la ani an ka jamana lakanaw kɛcogo la sɛbɛn belebeleba fila n'u b'a fɔ ma nanzarakan na ko décret o kanana kunungo ntɛnɛn n'o o ye mɛn kalo tile 4 ye k'a yira sa k'a fɔ ko min ye jamana ɲɛmaa ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa fɔlɔ ko ale yɛrɛ kɛra wolomasiri tabaw fana ka minisiri ye ani sɔrɔsikɔrɔw ka minisiri fanga lakana fanga taali fanga sigili a bɛɛ lajɛlen bɛ ale nagakɔrɔla la bi a fana ye maa sugandi k'o kɛ a nagakɔrɔla minisiri fana ye kibaruya in dira jɔnni fɛ min ye Fuseni Jawara ye jamanakuntigi yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ n'o ye présidence ye o secrétaire général ale de taara Mali jabarani na kunungo ka laseli kɛ k'a yira maliden cɛ n'a muso la denmisɛn ni maakɔrɔ ko ka kɛ ni Sadio Kamara ka soma yɛlɛma ye yɛlɛma mun donna a yɛlɛma ye sɛbɛn 2 ye décret fɔlɔ a bɛ fɔ o ma sa ko san 2026 fu 254 furancɛla fanga ɲɛma o ka yamaruya kɔnɔna na san 2026 ko yɛlɛma donna kɛrɛnkɛrɛnnenya la wolomasiri tabaw ka dagako la min ye jamanakuntigi ye ni wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaba don ko nin waati na ko ale de fana bɛna kɛ wolomasiri tabaw ka minisiri ye ale ni kɛlɛkɛla kɔrɔw ka minisiri laɲini ye mun ye fɛɛrɛ ni dabali ka sigi sen kan yaasa min ye kuluba ye ko min ye nɛgɛ tigɛyɔrɔ o ka kɛ fanda ye sɛbɛn 2nan min taara o fana ye décret ye min sigira sen kan san 2026 fu 255 furancɛla fanga ɲɛmaa ka yamaruya kɔnɔna mɛ kalo tile 4 san 2026 o bɛ yɛlɛma don gouvernement ale min sigira sen kan février kalo tɛmɛnen yɛlɛma in ko cogo di sa ko min ye Sadio Kamara na ale tun ye ministre d'état ye général de corps d'armée don ale de fana tun ye wolomasiri tabaw ni kɛlɛkɛla kɔrɔw ka ministre ye ko jɔyɔrɔ min tun bɛ ale bolo ko yɛlɛma donna o la maa sugandira jamanakuntigi fɛ n'o ye général de division Umar Baru Jara ye ko ka kɛ minisiri nagakɔrɔ minisiri n'o ye délégué yaasa ka na jamanakuntigi dɛmɛ a ka nin baara ninnu na min ye général d'armée Asimi ye a ye nin maa mafalen min ta nin ye maa min don a dogolen tɛ an ka jamana kɔnɔ Baru kɛlɛtigi anw b'a wele ten sabula kɛlɛdagatigi chef d'état major o ye ale ye nka jɔyɔrɔ belebele o de talen filɛ ka d'a ma nin ye n'o ye nagakɔrɔ minisiriya ye wolomasiri tabaw ka gun kan jamanakuntigi kɛlen filɛ ka ni maa min sugandi nin ye sana yɛlɛ a bɛ dɔ fara a ka o kan kabini nin waati laban ninnu na
sabula min ye baro kɛlɛtigi ye waati min na jamana yɛrɛ tun bɛ gɛlɛya kɔnɔna sanba 2 ani 20 san o y'a sɔrɔ sɔrɔdasi minnu bɛ n'a fɔ olu ma ko AT olu ka chef d'état-major tun ye a ye maa min sugandilen filɛ nin ye sɔrɔdasiw k'a ma k'a ka ko ma nɔgɔn dɛ a ko sariya tilennenya ye min fɔ o dir'i ma jaabi ka na n'a ye joona baro kɛlɛtigi a sugandili min filɛ nin ye jamanakuntigi fɛ nin ye o bɛna n'a to baara minnu kun daminɛna olu bɛ se ka sigi sen kelen kan maa kofɔlen k'a dogolen tɛ maa la wolomasiri tabaw ka gun ka bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ maa min don bɔbɔkɛ a t'a tu k'a nɔ n'a ni bɛnna min kan o bɛ waleya yaasa min ye jamana ka laɲini bɛ se ka sabati cogo min wolomasiri tabaw ka dagatigiya la Asimi de ye danaya d'a kan k'a sugandi septembre kalo tile 2 sanba 2 ni 20 k'a ka kɛ wolomasiri tabaw ka dagatigi ye o y'a sɔrɔ armée de terre ɲɛmaaya o tun b'a bolo a ye baara kɛ o la fo baara min ye maaw wasa kosɛbɛ nka gɛlɛya min donna an ka jamana kɔnɔ utu kalo tile 18 sanba 2 ni 20 o y'a to sa siranna kɔni kun nana la min y'a to Ibrahim Boubacar Keita ka fanga o nana bin o la sa min ye baro kɛlɛtigi ye a nɔgɔnin fɛ danaya kurakurayara koyi k'a ka tɛmɛ ni baara ye sabula a yera k'a fɔ maa min don a cɛsirilen a timina ka di baara min n'a kalifalen don a la a b'a ɲɛdɔn a b'a dɔn la kari fo ka se ka se a dan na su ni tile don tɛ yen min na lafiya bɛ a ye don o don kɛlɛkɛcɛw ɲininkali de bɛ kɛ minɛnw ɲininkali bɛ kɛ bɔcogo bɛ kɛ cogo di laɲini bɛ cogo di dugu kɔnɔna na ani marabolo kɔnɔna na baara bɛ ka kɛ cogo di ka fara a kan nin baaraba in kan bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ tuma min na a bɛ wolomasiri tabaw ka gun kan ɲɛmaaya la n'o ye kɛlɛdagatigi ye armée de terre tɛ armée de terre ye armée de l'air tɛ armée de l'air ye armée bolofara bɛɛ lajɛlen baro y'a bɛɛ lajɛlen kabaru k'a fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ kelen ye lakana bɛ se ka sabati cogo min nin waati n'a ka baara tɛna da o ma tuguni sabula a ye baara min daminɛ a bɛna to o la ka dɔ fara a jɔyɔrɔ kan n'o o ye a politikimayɔrɔ ye jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ ko a bɛna don o la adamadenya tɔbɔtɔli ko a bɛna don o la yɛrɛma hɔrɔnya sinsinni a bɛ don o fana na min ye wolomasiri tabaw ni diɲɛ jɛkulubaw kuma tɛ minnu bɛ jo sariya lafasali kɛ a y'o misali di utu kalo tɛmɛnen san 2025 kɔnɔna na Croix Rouge maaw an'olu kumana a ko baara min bɛ olu bolo wulikajɔ min bɛ olu bolo olu tɛ se ka kɛ fasodenw jugu ye olu tɛ se ka kɛ fasodenw kɔniyaba ye sabula wolomasiri tabaw yɛrɛ ka baara sigilen don o la baro ye o baabu min kɛ ni Croix Rouge maaw ye olu hakili sigi u yɛrɛ y'a ye k'a dɔn k'a fɔ baara min don a bɛ k'a kɛ maaninfin k'o bila fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ o ye baro taabolo ye maa min don kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko danaya b'a kan sɔrɔdasiw cɛdenw sɔnnen don a ye k'a sababuya k'a ka baara kɛcogo ye fala ye a b'a fɔ min ma ko intégrité morale sigana tɛ maa min na yuruguyurugu ko kuma tɛ se ka fɔ a ye ni min fɔra k'o sigi sen kan waati bɛɛ ka taa kɛlɛkɛcɛw kɛrɛfɛ minnu joginen don waliya cɛjugu minnu bɛ ka se ka olu kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ baro ye nin caman kɛ misali laban min ye san 2025 binkɛlen Bamakɔ kan gendarmerie kɔnɔna na ale de fɔlɔ bɔra ani Mamadu Masawule Samake ka t'u ɲɛda maa minnu bɛ n'olu minɛna kan sɔrɔdasi minnu bɛ n'olu ye degun sɔrɔ gendarmerie kɔnɔna na Falaja ka nin ɲɛda olu kan min ye maa kofɔlen ye sɔrɔdasi ka dɔgɔ k'i joginna i ye degun sɔrɔ k'a ma zole da ka t'i lajɛ kɛlɛdaga ka dɔgɔ san kɔnɔ siɲɛ 2 siɲɛ 3 a tɛ munumunu salo kɛ yɔrɔ min ka kɛlɛkɛcɛw k'olu lajɛ u ka baarakɛcogo lajɛ danaya dalen filɛ maa min kan nin ye bi k'a bɛ se ka kɛ Sadio nɔrɔbilaba ye wa a bɛ se ka Asimi fana dɛmɛ wolomasiri tabaw ka baaraw la sabula danaya b'a kan sɔrɔdasiw ka gun bɛɛ lajɛlen kan min ye nin maa 2 ye n'u sera k'u bolo di ɲɔgɔn ma bɛnkan minnu sɔrɔla waliya minnu sigira sen kan sɔrɔdasiw ka gun kan nin waati na ka se ka yɛlɛma sigi sɔrɔdasiw la ko a bɛ se ka taa ɲɛ wa a bɛ se ka sinsin a bɛ se ka kɛ ka nafa lase jamana bɛɛ lajɛlen ma. dugutigi ni wari dafara a ye paase d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sitan Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n gomi t'i gosi. Ngonga
sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ btp de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ edm mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye edmsa ka centre d'appel wele kɛ 36077 la walima agence edmsa mun ka surun aw la n'an bɔra jamana jɔyɔrɔbaw la an bɛ taa kidal nin waati in na kɛlɛdaga ɲɛmaya bɛ maa min bolo o ye colonel Atayɛri Mayiga ye marabolo 7nan dugukoloko hukumu kɔnɔna na a taabolo 2nan a n'a ka cɛdenw u bɛ anifisi kan kɔnɔ nin waati in na kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen n'u labɛnnen don duguma kɛlɛ kama olu kɔni kuma kɛr'u fɛ kunu ni kunasini ko min ye baabu ye tali kɛ mun na laɲiniba minnu bɛ senna labɛn min bɛ senna yaasa kidali don bɛ se ka daminɛ cogo min colonel Atayɛri a y'o fɔ a ka cɛdenw ye a k'u ma ko min ye seginkɔ min bolodara ka na anefis ani agɛlɔ k'olu to u bolo hali bi k'a kɛ kun ye baaraba minnu bɛna kɛ wulikajɔ cɛsiri min bɛna kɛ duguma sira fɛ ni wolomasiri tabaw ye baara kɛ sanfɛla la o ye olu ka se ka da kidali ka t'u sigiyɔrɔ ta don nataw kɔnɔna na min ye Atayɛri ye a ko kɛlɛkɛcɛw ma k'u galabu foni u k'u u fari foni u bɔra ka baaraba minnu kɛ nin waati laban in na ka kidali n'a lamini bɛɛ lajɛlen lakana dɔ bɛna fara a kan wa min ye wulikajɔ ni cɛsiriw ye o baaraw bɛna sigi sen kan fala ye min ye kidali ye waati min na Bamajɔ ni walekebaw donna kidali dugu kɔnɔna na u ye labɛn ni fɛn bɛɛ lajɛlen sabati ko yaasa Aligabas Agi Intala Bilal Agi Sherifu ani Iyad Agali olu bɛ se ka na don dugu kɔnɔ cogo min na ka na u jaw ta wa kelen o waati kelen de la u ye maa minnu labɔ Aligérie dancɛ la ka na min ye AES cɛdenw ye olu kɔni olu ka mɔbiliw filenkolonci k'o dakolonci u yɛrɛ kun sɔnnen don cɛbalen min ye k'a fɔ k'o kana sa kana k'o labɛn yaasa ninnu bɛ se ka na don dugu kɔnɔ cogo min u y'o fana fa Kidali ale kɔnɔna na nin waati in na Kidali kan kɔnɔna maa tɛ yen wulikajɔ ni cɛsiri ni labɛnw de bɛ sen na hali n'o y'a sɔrɔ maaw bɛ ka zole da kelen kelen armée bɛ k'a lajɛ sa sankolo la maa bɛ yen n'o bɛ mɛru na n'o bɛ degunna kɛrɛfɛ k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la ka sɔrɔ ka labɛn sabati kundali kura k'o kɛ Kidali kan o labɛnw de bɛ ka kɛ bi na anifisikaw fɛ yen ka kɛ ni min ye colonel Atayɛri Mayiga ale ka laseliw ye o waati kelen kɔnɔna na Bamakɔ yan général de brigade Tumani Kone ale ye wulikajɔ kɛ tubabukalo salen tile 28 ka taa i ɲɛda Katikaw kan ni Kati lamini maaw kan wolomasiri taba minnu bɛ jɔyɔrɔw la ka t'olu bɛɛ lajɛlen lajɛ min ye dugudenw ye k'a f'u ye saw ka baaraw daminɛ waleya min kɛra avril kalo tile 25 o kɔfɛ kalo tile 28 min ye chef d'état-major armée de terre ye a taara a ka kɛlɛkɛcɛw lajɛ u jɔyɔrɔkow lajɛ min ye baaraba minnu kalifalen don u la sa Tumani ye jira olu sɛnɛ kan k'a ɲini u fɛ u k'u cɛsiri u k'u jija nka u k'u kɔlɔsi kibaruya jatigintaw na bɔlɔlɔ sira fɛ u k'olu ye k'u to yen jatigɛ kana na wuli tuguni min ye général de brigade Tumani ye a y'a fɔ dugudenw ye fana o fana k'u cɛsiri yaasa cogo min na u ni sɔrɔdasiw bɛ se ka u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na waati minnu na ni degun bɛ yen u ka se ka kibaruya sanumanw d'u ma baara bɛ se ka sigi sen kan cogo min na Kati a n'a lamini bɛɛ lajɛlen na général de brigade Tumani Kone armée de terre ale chef d'état-major a y'o munumunu salo kɛ an sɔnkokaw fɛ yen balo ani dumuni o taara ka di dugudenw ma ale ni sardinu ka taa se malo ni ɲɔ ni makɔrɔniw ma ani furaw o kɛra sibiri tɛmɛnen
min ye Mali adamaba jɛkulu minnu bɛ n'o ye Irisilakaw ka Afrika kɔɔri ye ani wolomasiri taba olu ye nin baara in kɛ u y'a yira sa ko olu kɔni bɛ dugudenw kɛrɛfɛ su ani tile Bamacɔri ka wale kɛlɛli bɛ se ka kɛ cogo min na dugudenw k'u hakili sigi min ye wolomasiri taba n'u dɛmɛbagaw ye u bɛna kɛnɛ kan yan bi wa u bɛna dugudenw lakana dugudenw fana mana fɛn o fɛn ye n'o ye siganako ye u ka o da u tulo kan Bamakɔ kɔnɔna ya kabini mɛkalo tile fɔlɔ procureur min bɛ militaire ka ko kunna ale y'a yira sa k'a fɔ ko baaraw bɛ sen na min ye sɛgɛsɛgɛliw ye o la sa a yera k'a fɔ ale kɔni ka kibaruya di kɔfɛ maa minnu bɛ bi n'u olu somaw ye kibaruyaw lase an ma a fɔlɔ o ye maître Muntaka Tali ye ko ale kɔni somaw bɛ k'a ɲini u y'a yira sa ko ka jaabi d'u ma a bɛ yɔrɔ min na a n'a bɛ cogo min na u ka se ka ɲɛf'u ɲɛna kunungo min ye Yusufu Daba Jawara ye a yirala fa k'a fɔ ko fana minɛna Amudalayi ACI kɔnɔna na maa min bɛ yen n'o o ye Mohamed a tɔgɔ yɛrɛ di Digo tɛ ya Digo n'u b'a wele ko Aba Aba ale fana minɛna a yirala sa k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni somaw bɛ k'u yɔrɔ ɲini fala ye n ye min f'i ɲɛna o don maa min ye bataki kɛ a ko olu bɛ baara de la fɔlɔ ɲɛɲinini min bɛ sen na waati min n'a kan ka bɔ ka kuma n'o ye procureur ye a na bɔ ka ɲɛfɔli kɛ an ye kibaruya min sɔrɔ o y'o ye nka nin waati in na sariya minnu minɛnen don wolomasiri tabaw ka gun kan sa o ye Jakariya Sojo ye ka taa se Musa Jane ma Mamadu Keyita ale ni Soyiba Jara olu bɛɛ lajɛlen bɛ bolo la wulikajɔ in ani cɛsiri in kɔnɔna na o kɔni bɛ procureur kɛ ale ka communiqué kɔnɔna o la nin waati in na n'an bɔra o la fala ye an b'a yira sa k'a fɔ maliden minnu bɛ Canada olu fana ma t'u kɔ wulikajɔ ni cɛsiri u y'o kɛ u ka yɔrɔ min bɛ sa n'a bɛ fɔ o ma ko Mont Royal min ye mars kalo mɛkalo tile 3 ye maa minnu bɛ sa n'olu bɛ jɛkulu kɔnɔna na jɛkulu min tɔgɔ ye ko Union des Maliens du Canada n'o ɲɛmaaya bɛ Nuhun Dumbuya bolo olu ye jɛrɛ kɛ ye jɛrɛ in kɛnɛ ka sa u ye laseli kɛ laseli min ni o y'a to Nuhun yɛrɛ ye ɲɛfɔli kɛ u ka tɔndenw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min an ka Nuhun Dumbuya lamɛn yanni Lala Jite ka fara ale kan. Nuhun Dumbuya, je représente l'Union des Maliens du Canada et je suis le président de cette association. Et ka foli di bɛɛ lajɛlen ma anw natɔla fɛn min b'aw sɔrɔ aw sigitɔla Ala kana to k'aw sɔrɔ. Dire que le Mali aujourd'hui on est là pour soutenir notre armée, montrer l'unité qu'on a vis-à-vis de notre armée. En tant que Malien de la diaspora, an bɛ an ka ɲɛmaaw kɔ comme teri dɔw bɔra k'a kuma fɔ kɛnɛ kan yan nɔ cogo min na k'a yira k'a fɔ ko Maliko de don an bɛ yɔrɔ min na bi bi in na Maliko de don. La patrie ou la mort nous vainc. Donc, cogoya o cogoya kan ka kɛ sisan nɔ ka Mali lataa ɲɛ an b'o de ɲini. An ka ministre d'État n'a fatura il y a une semaine an bɛ dugawu kɛ ani victime fɛn fɛn fatura Ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na ka yafa k'u bɛɛ lajɛlen ma. Anw yɛrɛ minnu bɛ yan nɔ restons unis foyi tɛ union ma union fait la force parce que n'i y'a mɛn an bɛ politique kɛlɛ kɛ a y'a sɔrɔ jamana de don pour le moment jamana de gɛlɛyalen don dɔ ye kuma dɔ fɔ yan nɔ ko WhatsApp b'an bolo Facebook b'an bolo moi je donnerai un petit conseil ici an k'an kɔlɔsi image kirikara dɔw bɛ partager la Kidali minɛ n'a y'an fɛ an yɛrɛ bɛ tila k'o partager souvent a t'an ka mɔgɔw dɛmɛ ani force alerte mun bɛ di la souvent ni i ma kibaruya jɔnjɔn min sɔrɔ k'a partager groupe kɔnɔna na ten nɔ a y'a dabila bi bi in na Mali mago bɛ a den bɛɛ la ne bolo Maliko de y'a bɛɛ lase yan nɔ yala bi a ma Ala k'an ka faso lakana Ala k'an yɛrɛ lakana et dire à nos autorités que nous sommes loin mais on est près d'eux. On est près d'eux et en toute sociabilité, on est de cœur avec eux et la guerre ne fait que commencer. On a perdu une partie du combat, mais cela ne veut pas dire qu'en train de donc, quand on vient faire, merci beaucoup. Donc, ni Malien kelen faga i sera Malien bɛɛ ma an farala ɲɔgɔn kan Montréal k'a yira ko anw fana ye Malien dɔw ye k'an sigilen don Montréal dugukolo kɔnɔ yan nɔ k'an ka ca k'an hakili bɛ an ka jamana la donc an y'a décidé ka fara ɲɔgɔn kan ka bɔ ka na an ka dusumakasi yira an ka peuple k'a yira k'an t'u kɛrɛfɛ ko mais k'an hakili b'u la
donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn nana maliyɛn fɛn fɛn bɔra an bɛ bɛɛ fo donc an bɛ dugawu fɛnɛ kɛ minnu banna ala ka hinɛ la ala k'u dayɔrɔ sumaya ala k'u fara silamɛsiw kan an bɛ dugawu kɛ en même temps ka mali suma ala ka n'an jugu se an na merci beaucoup. Ni ye an balimamuso Lala Jite ye kumakan ye jɛrɛjɛkulu a tɔn bɛɛ lajɛlen maaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen min ye association union des maliens du Canada n'a ɲɛmayaba bɛ an yɛrɛ terikɛ bolo Nun Dunbiya olu ye wulikajɔ min kɛ Canada kɔnɔna na o ye nin ye Bamakɔ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali yɛrɛ kɔnɔna na sa an b'a yira k'a fɔ min ye cortège ye kɔɲɔdonw na Kajolokaw ka maire a y'a yira k'a sɔn ko o kɔnna ale fɛ yen ko k'a daminɛ nin waati na sa fo waati min ni maa minnu kɔni bɛ to ka furusiri kɛ mairie la o tɛ se ka tɛmɛ mɔbili 2 kan wa min ye moto ye o tɛ taa mairie la tuguni maire lakaw a ɲininu fɛ sa u ka nin sɛbɛn la wa bato kosɛbɛ Kajolo a n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko min ye mɔbili ye 2 walima 3 a kana tɛmɛ o kan mairie ale bankun kɔnɔna na mototigi si kana tugu nɔfɛ o communiqué ɲɔgɔnna fana kɛra Kayikaw fɛ yen min ye kunungo kalo tile 4 ye Kayi maire y'a yira sa k'a fɔ ko cortège ko kɔni ko nin y'o bannen Kayi kɔnɔna na fɔlɔ ko fo basigi ni lafiya ko kana waati min o la sa maaw n'u bolominɛw lakana kɔnɔna na sa Kayi maire y'a yira sa k'a fɔ ko ni kɔɲɔ kɔni bɛ kɛ mɔbili bɛ se ka tugu kɔ o ye mɔbili 2 ye mototigi si yamaralen tɛ i ka tugu kɔɲɔkɛlaw kɔ tuguni a y'a ɲini sa Kayi commissariat fɔlɔ ni 2nan fɛ n'o ye Tapa n'a ka maaw ye ale min ye directeur régional de la police ye Tapa Uri Demba Jalo n'a ka cɛdenw k'olu ka se ka nin baara ninnu olu simɛ maa minnu fana bɛ yen n'olu bɛ mairie bolofara mairie kɔnɔna na sa k'olu fana ka wuli ka jɔ kɛ n'a fɔ ma centre d'état civil n'olu bɛ mɔgɔw ka furu siri olu fana ka nin baara ninnu la bato kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a daminɛ mai kalo tile 4 na sa fo waati min ni lafiya kɛra tuma min na sa maire kɔni ko k'a bɛ faamuyali ko ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ Gawokaw fɛ nin waati na min ye dugudenw ye olu bɛ ka fɛɛrɛ ɲini u bɛ se ka sɛnɛ kɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la o la sa ka sɛnɛ kɛ dugu ma o kɔfɛ u ye fɛɛrɛ wɛrɛ sɔrɔ sɛnɛ bɛ se ka kɛ minɛnw kɔnɔna na cogo min na o baara kurumukari la kunungo min ye fɛɛrɛ ncini ye a kɛra i ka so sanfɛla ye o a kɛra i ka du yɛrɛ kɔnɔna ye o min ye pinɛw ye n'i y'o sɔrɔ walima i ye bɔrɔkɔrɔw sɔrɔ ka cɛncɛnw k'o kɔnɔ sɛnɛ bɛ se ka kɛ waleya in fana a bɛ se ka nɔbɔ fana kosɛbɛ sifinnakaw ka bolofara min bɛ ani UNICEF olu kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma sa yaasa ka nin baara in sigi sen kan hakilina kuraw yaasa Kayi Gawokaw u bɛ se k'o sigi sen kan cogo min na waati gɛlɛmanw k'olu matarafali kɛ wa min ye dunkafa ye fana a bɛ se k'o fana sabati sabula yiridenw a yɛrɛ k'a fɔ k'olu caman bɛ se ka ɲɛ a la n'ala fɛnw fana bɛ se ka falen a la kosɛbɛ baara in ale nɔ ka bon kosɛbɛ halisa Gawo kelen in kɔnɔna na ko ji kɔni sɔngɔ yɛlɛla bi ji min bɛ feere mana kɔnɔ n'o den 3 tun bɛ feere maaw ma 100 o taara yɛrɛ sɔrɔ 100 ani dɔrɔmɛ 20 na dɔw yɛrɛ bɛ ka min ye mana 2 feere mɔgɔw ma 100 bi na Gawokaw y'a yira sa ko bɛna na ni gɛlɛya ye kuma tɛ nin waati min na jiko gɛlɛya kɛlen don Gawo ale fan caman fɛ u kɔni b'a ɲini sa maa minnu bɛ ji feere u k'a lajɛ ka dɔ bɔ u ka sɔngɔ la juraw ka kuma u ka maaw fɛ kuma tɛ nin waati in na jiko gɛlɛya a bɛ ka gwadomusow sɛgɛn kosɛbɛ Gawo ale yɛrɛ marabolo kɔnɔna na Yorosokaw fɛ yen baaraw ko olu daminɛna kunungo min ye dugu kɔni kun jɔra pewu maa kun tɛ se ka baara kɛ nka kunungo bankiw dayɛlɛla min ye mɔbiliw ye olu ye siraw tali daminɛ Yoroso Bamako Kucala u y'olu baaraw kɛ o waati kelen fana na sa bankiw fana olu fana y'u ka dayɛlɛli baaraw kɛ kunungo dugudenw y'a yira sa ko nin kɔni baara ta in bɛ fisaya kosɛbɛ a bɛna na ni lafiya ye Yoroso a n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Korokaw fɛ min ye laadalatigiw ye olu tɔgɔla don ka se ka faso dɛmɛ cogo min bɛn ni kelenya la olu y'o don kɛ sibiri tɛmɛnen min ye Koro n'a lamini ye laadalatigiw ale ni kafotigiw ni dugutigiw ni kabilatigiw k'u bɛɛ lajɛlen wele u ka ɲɔgɔn ye soba ale kɔnɔna na lajɛ in kɛ kun ye min ye bɛn ni kelenya k'o sinsin dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ cɛfɔ ni kanbɛn k'o sigi sen kan baara in sa a kɛra maa minnu ɲɛna sa maire 16 ka bɔ u ka sous-préfecture kɔnɔna na ani dugutigiw olu bɛɛ lajɛlen nana kafo n'o ye musow ka tɔn ye sifuw tɔgɔla tɔn u bɛɛ lajɛlen nana Koro préfet n'o ye lieutenant colonel Mohamed Lamine Kunta ye ale yɛrɛ ye ko in ɲɛmaaya o baaraw kɛ Moptikaw fana fɛ baara daminɛna o y'a yira sa k'a fɔ ko kurantigɛ kɔni kɛlen ka Mopti sɛgɛn kosɛbɛ bankiw ni faso ka baarakɛyɔrɔ kɔni caman sera ka baara daminɛ kunungo dɔɔni nka dugudenw y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati in kɔnɔna nin y'a dɔgɔkun 2 ye kuranti moti kɔnɔna na k'a sababu kɛ mun ye u ka kuran yɛrɛ bɛ sɔrɔ ni yɔrɔ min ye taji min bɛ k'o kɔnɔ taji bannen don énergie maaw bolo nin y'a dɔgɔkun 2 ye ko baara ka se ka kɛ ka ɲɛ ka maaw wasa k'o bɛ gɛlɛya kosɛbɛ sabula nin waati in na maa minnu kɛlen don ka pano ta o man ca
duguden fanba jɛgɛ feerela baarakɛla bololamisɛnnin baarakɛla bɛɛ lajɛlen u bɛɛ lajɛlen ko sa kuran kɔni o ka se ka sɔrɔ taji ka na yaasa baara bɛ se ka nɔgɔya cogo min o tajiko hukumu kelen kɔnɔna na segukaw fɛ yen taji ale kɛlen don sugu fin ye bi sugu min ni maaw t'a sugu dɔn sabula a yɛrɛ k'a fɔ sa ko taji kɔni tɛ ka sɔrɔ segu dugu kɔnɔna na kabini dɔgɔkun caman segukaw yɛrɛ y'a lajɛ sa k'a dɔn k'a fɔ ko taji tɛ ka sɔrɔ maa minnu fana bɛ k'a feere olu y'a kɛ 700 ye dɔw yɛrɛ ta ye 750 ye nka kununko min ye gouvernement maaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko citerne damadɔ sera ka don segu kɔnɔna na bi u na baara kɛ n'o ye n'o tɛ sifinnakaw tun ye wulikajɔ daminɛ k'a yira sa k'a fɔ ko segu tɛ se ka to tan cogo in na minisiri min bɛ diinɛ ni bato kunna ale ye hiji tagalaw minnu kan ka taa hiji tagalaw dɛmɛ u ka baara la n'a bɛ fɔ o ma délégués maa 130 a y'olu bisimila kununko a ka minisiriso kɔnɔna na Mamadu Kone a y'a yira sa k'a fɔ ni maa 130 ninnu sugandilen don jamana fɛ u ka se ka taa Mali hijiden bɛɛ lajɛlen dɛmɛ baara in senfɛ sa u ye hakilina falen kɛ degun minnu yera ani bilasiralikan minnu bɔra jamana ɲɛmaaw yɔrɔ min ye fɛɛrɛ kura min bɛna sigi sen kan délégués yɛrɛ ka se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la hakilina in a fora bɛɛ lajɛlen fɛ minisiri kelen k'u wele Ibrahima Jawara ale tun b'o kɛnɛ fana k'a ye min sɔrɔ an ka jɛ ka o filɛ. Le 4 mai 2026 diinɛ minisiri a ye wele bila délégué bɛɛ ma ka taa ka ministère la cogoya min na gouvernement ka bilasiralikan k'o di délégués ma an balima silamɛw. Sɔgɔmada na an ka jamana président tɔgɔra n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye an ni Mali délégués mun kan ka taa idenw ɲɛnabilali kɛ mɔgɔ 133 ma an y'o fara ɲɔgɔn kan sɔgɔmada na walasa ka jamana ka hakilina miiri fɔ o ɲɛnɛ heji baara kɛcogoya la fɛn min bɛ yen n'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka Mali hejidenw ɲɛsuma fɛn min bɛ yen n'a bɛ kɛ sababu ye ka Mali ka bonya segin a ma mɔgɔ tɔw ɲɛkɔrɔ a bɛ komi faden kɛnɛ donc o hakilina miiriba mun bɛ yen ni an y'o fɔ o ɲɛnɛ ani jamana yɛrɛ président ba o ye effort min fourni heji yɛrɛ ɲɛli ko kɔnɔna na an y'o fana fɔ o ɲɛnɛ. N'i ma délégués dɔn délégués de ye mɔgɔ ye minnu bɛ da hijidenw kan cogoya min na k'u dɛmɛ ka hiji baara kɛ u bɛ taa se mɔgɔ 133 alhamdulilayi an y'a bɛɛ ye bɛn ni ministère ba in na ka t'u sigi minisiri ɲɛma bilasiralikan lajilikan a k'a d'u ma jamana tɔgɔ la. Ne hakili la karamɔgɔba mun n'o o delila ara o y'a faamuya fana inshallah a bɛna kɛ o kɛcogo ye an bɛna min fana fɔ heji kɔnɔna na baara o baara n'a bɛ kɛ fili dɔw bɛ k'a kɔnɔna na an tɛna don fili ninnu kɔnɔna na mais fili mun bɛ kɛ ka caya san o san an ye o dɔw fɔ o ɲɛnɛ n ko o ka o yɔrɔ ma janya ka bɔ o fili dɔw la o y'a faamuya fana ni ala ka diɲɛ ye o b'a kɛ o kɛcogoya la welekan min bɛ an bolo dɔrɔn k'a fɔ o ɲɛnɛ o ye o yɛrɛ ka ɲɔgɔn minɛ fɔlɔ heji baara kɔnɔna na ka tila ka ɲɔgɔn bonya ka ɲɔgɔn yɛrɛ bonya cogo yira ɲɔgɔn na ka hejidenw bonya ka tila ka jamana yɛrɛ ka image bonya. An balimaw Dr Mahamadu Kone a y'a yira délégués la k'a fɔ u bɛɛ ka wuli k'u jɔ ka d'a kan u bɛ mission min na nin ye jamana ka mission de ye u bɛ taa de cogoya min na ka hejidenw dɛmɛ u ka bato kɛcogo la o tuma bɛɛ ka wuli k'i jɔ k'i seko kɛ cogoya min na 2026 ala k'a tɔgɔ duman di Mali ma. An ka minisiri ka fo a ka kɔnɔnjɛya la ka barika d'a ye an kan ka baara kɛ cogo o cogo a y'an bilasiraw la o tuma a bɛ anw de ma sa an fana k'an jija baara kɛcogo ɲuman na an ka faso kunna wolo. Nin kɛnɛ in kan sa minisiri ka cabinet mɔgɔw an y'a bɛɛ kɛnɛ kan maison aji ɲɛmɔgɔba n'ale ye délégué général ye Dr Abdul Fatah Sise a fana tun bɛ nin kɛnɛ in kan an balima silamɛw o la sa délégués u y'a yira an na k'a fɔ u fana labɛnnen bɛ su ni tile cogoya min na u bilara baara min na k'a kɛ fo k'a ɲɛ inshallahu. K'ala deli an ka jamana bɛ situation min na ala ka nɔgɔya k'a ye an balimakɛ ni minisiri a y'an wele ka ladilikanw d'a ma baara in kɔnɔna na o ye kɔrɔlen ko ye alhamdulilahi rabil alamin kuraw ni kɔrɔlenw an bɛɛ lajɛlen y'a mɛn an bɛ ala deli ala k'a mɛn tulo ɲuman d'a ma. Alhamdulillah an balimaw an b'aw kunnafoni k'a fɔ sini mardi le 5 mai 2026 gouvernement ka premier vol o bɛna wuli ka bonya k'a kunda ka taa Madina inshallahu aw ni caw ni baraji Ibrahim Jawara assalamu alaikum.
Ko kan kibaruyaw an b'o daminɛ ni Niger ye kunungo Niger jamana ɲɛmaaw olu ye kunun dɛnɛ kɛ sun ye sun ka ɲɛsin waliya cɛjugu min ye Mali sɔrɔ n'o kɛra avril kalo tile 25 u ma dan o ma min ye dugawu kɛ a bɛ fɔ ma ko kununtu yaasa ka degun ta ka bɔ tɛnɛnfo ka jamanaw kan Nigerkaw y'o baaraw fana kɛ Bamacɔli Jawale ka bɔ bɛ se ka nagasi cogo min ye Niger gouvernement a y'a yira sa ka fɔ ko tɛnɛnfo ka jamanaw dafirili kɔni ni Ala sɔnna ma o tɛna kɛ min ye bato in ye a bɛna to sen na kunungo kɔni Nigerkaw u kun y'a fɔ cogo min na sun u y'o kɛ dugawudon ye ka ɲɛsin tɛnɛnfo ka jamanaw bɛɛ lajɛlen ma gɛlɛya degun min ye anw ka jamana sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Maroc masakɛ ale ye a denkɛ o sugandi nin waati na u ka wolomasiri tabaw ka bolofara min bɛ masakɛ yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔna na ka bila o kunna min ye Prince Moulay ye san 22 ale kan ka kɛ golokansigi o baaraw kan ka se a man ka yan'o cɛ min ye kibaruyadilaw y'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya in kɔni ye waleyaba ye waleya min b'a yira sa k'a fɔ ko denkɛ in jɔyɔrɔ ka bon sabula a fa yɛrɛ n'o ye Mohamed Sisi ye ale yɛrɛ tun ye nin waleya ɲɔgɔnna o kun taara ka ɲɛsin ale ma a yɛrɛ fana ka cɛkɔrɔba fɛ n'o ye Assane de san 1985 sa k'a yira sa k'a fɔ ko tiɲɛtabaga min bɛ yen masakɛ la ni Ala y'a ka kow yɛlɛma don min na o ye na kɛ a denkɛ in ye min ye latigɛ ye u y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati in na ko maa caman kɔni kun sigilen don kanu kɔnɔ sabula kuma misɛn kun cayalen don kosɛbɛ Mohamed Sisi ale nɔrɔbilali ko la u ka denbaya yɛrɛ ale kɔnɔna fana na Egyptekaw fɛ yen Egypte y'a yira sa ko baara in ko ale bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin o ma dɛmɛ min ni o talen don ka ɲɛsin baara in ma baara in bɛ se ka yɛlɛma hɔrɔnya baaraw kɛ cogo min na lakana ani basigi kɔnɔna na Egypte jamana ni jamana cɛ siranabɔ minisiri ale kɔni y'o bataki kɛ min ye mɛ kalo tile 3 Afrique du Sud kaw y'a yira sa k'a fɔ kunungo ndɛrɛ k'u bɛna dɔ fara taji sɔngɔ kan u ka jamana kɔnɔna na station bɛɛ lajɛlen na k'a daminɛ mɛ kalo tile 6 la sa ko min ye 100 saradala ye u bɛna yira sa ko dɔrɔmɛ 20 dɔrɔmɛ 30 ɲɔgɔn o bɛna fara a kan yaasa maaw k'u labɛn k'o kɔnɔ ɲɛfɔliw bɛ ka kɛ yanni mɛ kalo tile 6 cɛ suguw bɛɛ lajɛlen na sa taji yɛrɛ a bɔcogo ɲuman n'a feerecogo ɲuman bɛɛ bɛ se k'a sɔrɔ cogo min ka bɔ sugufin na ko o baaraw don Alimaɲikaw fɛ yen maa 2 kɔni olu fatura waleya cɛjugu dɔ senfɛ maa dɔw fana joginna maa dɔ kɔni ale de kɔni filɛ nin sa ka mobili ta sa senatigiw ka yɔrɔ ka mobili ta ka boli ka ɲɛsin olu ma u ka dugu min kɔnɔ n'o ye Leipzig ye Alimaɲi ale kɛɲɛkɛ yan fan fɛ waleya in kɛra kunungo ntɛnɛn a yirala sa k'a fɔ ko min ye polisilakaw kɔni ye wulikajɔ kɛ maa kofɔlen in tɛgɛ bɛ se ka d'a kan cogo min na ani maa minnu bɛ bi ni an'olu bɛ baara in na olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔ minɛ cogo min na sa k'a ɲini k'a dɔn kun jumɛn y'a bila nin na u bɛ se ka dɔn cogo min na ko o baaraw olu bɛ senna polisilakaw fɛ Pape Léon 14 ko n'Ala sɔnna a ma bi ale kan ka min ye Marco Rubio n'o ye Américain ka secrétaire d'État ye k'o bisimila a yɛrɛ dagayɔrɔ la n'o ye Vaticankaw fɛ yen nin waleya min ka kɛ sa kalo 1 fɔnkɔɲɔgɔnkɔ ni jalakili min ni Trump y'o ta k'o ɲɛsin Pape ma Pape min yɛrɛ ne ale yɛrɛ Amérique ka ye nin waati in na États-Unis kaw fɛ yen min ye Donald Trump ye ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko ni Ala sɔnna a ma a ye fɛɛrɛ min sigi sen kan yaasa ka se ka Detroit Dormuzu dayɛlɛli baaraw kɛ o bɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka pankurun dɔw bɛ yen ani n'u ka bato dɔw olu bɛna taa sa min ye kɔgɔjika bato minnu bɛ yen n'olu dɔw kɔni jɔlen u tɛ ka se ka bɔ Detroit Dormuzu kɔnɔ k'olu sɛnsɛn ka na n'u ye yaasa baaraw bɛ se ka daminɛ cogo min na a kɔni ka laɲini ye o ye min ye kɛlɛ min tun b'a ni Iran cɛ sa n'o daminɛna février kalo tile 28 tɛmɛnen k'a bɛna na ni sɔnɔgɔyaba ye o kɛlɛ in kɔnɔna na Corée du Sud kaw fɛ yen a yirala sa k'a fɔ ko min ye mugukan bɔra yen mugukan min bɔra yen ntɛnɛn don a kɛra tasuma fana ye ka tiɲɛniba kɛ ka ɲɛsin Corée du Sud ale bato dɔ ma Detroit Dormuzu o fanfɛla la min ye Corée du Sud kaw ye u y'a yira sa k'u ma foyi faamu nin waleya in na sabula u t'a dɔn mugu bɔra yɔrɔ o yɔrɔ ka na se olu ka nin bato kofɔlen ma u ka jamana minisiri m'u ka jamana cɛ siranna ko kunna sa ale y'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya in kɔni cɛjugu in kɔni kɛra ko nka ko maa ni ma to waleya in ale senfɛ Amérikikaw fɛ yen kunungo nɛgɛ kanɲɛ 15 waati maa kofɔlen dɔ Siganama ale kɔni ye mugukan wuli jamanakuntigi o ka baarakɛyɔrɔ masuruna na min ye Maison Blanche ye min ye sɔrɔsilakaw ye sa u sɔminen kamalen fɛ sa u y'a yira k'u b'a minɛ min kɛ a y'a lajɛ ka duuru don fiɲɛ na a kɛtɔ ka taa sa a kɔni ye mugu ci o de daminɛ maa kofɔlen u sera ka tɛgɛ d'a kan k'a minɛ sa a ye maa dɔw kɔni jogi o waati kelen o y'a sɔrɔ sa min ye Donald Trump ye ale kɔni tun bɛ kuma na Maison Blanche kɔnɔna na o baara in olu tora senna fo ka taa o ban kunnafonidila minnu bɛ yen sa u kɔni sera ka olu ta ka na n'olu ye gazon sanfɛla la n'o ye binkɛnɛ ye yaasa ka se ka bɔ so kɔnɔna na nka Trump ale ka laseli min tun bɛ senna ale ni baarakɛla jɛkulu ɲɛmaaw o baara o tora senna Maison Blanche kɔnɔna na foyi ma bɔ o la o ma jɔ o baara kɛra ka se fo a dan na farikolo ɲɛnajɛko ta na sira fɛ sa an ka sifin minnu bɛ yen n'olu bɛ san 17 la
olu kɔni kan ka u kunda Maroc jamana kan. Maroc jamana kɔnɔna na mai kalo tile 13 ka taa bila juin kalo tile 2 la sa Coupe d'Afrique min bɛ sifinw tɔgɔ la o kan ka taa Marocains fɛ yen. Demba Mamadou Traoré na ale ka dege karamɔgɔ ye ale kɔni ndolatila 25 ta baro sigi senfɛ sa n'o kɛra fɛn na Fédération malienne ale jabala la a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ndolatila ninnu kɔni labɛnnen don k'u ta kun ye coupe taliko ye ala k'a don garisɛgɛ la. CAN min kan ka kɛ Tanzanie, Uganda ale ni Kenyakaw fɛ yen ale tirage n'o ye ɲɛbila ndolataw ye n'a b'a fɔ ma ko éliminatoire o baaraw kan ka kɛ sibiri ni ala sɔnna ma min ye mai kalo tile 19 ye ale bɛna na kɛ sa yaasa ka se k'a dɔn k'a fɔ maa minnu ni maa minnu bɛna bɛn fo ka taa se kɛnɛ in kana ma k'o bɛɛ lajɛlen danganamaya nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya min dira ma Falaye Keyita Ana Jara ani ne yɛrɛ fɛ an bɛ dugawu kɛ sa ko ala k'an ka jamana basigi ala k'an ka jamana kɔlɔsuma Jaba Sidibe an b'a fo ale bɛ Salakaw ka sigi la an tɛ ɲinɛ Sori Kɛmɛso Bayiba mairie district kɔnɔna na min ye Buwajan ye k'ale fana fo Segu kɔnɔna na a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen an tɛ ɲinɛ Jalafarakaw ka maire kɔ n'o ye Seydou Sako ye Siriman Bacili k'a fana fo monsieur le maire le jeune Thierno Oumar Asidalo Amadou Gassama ka taa se Yaya Fofana n'a ka baarakɛlaw ma nido ɲuman feereba Bamakɔ kɔnɔna na Torokɔrɔbugu Joliba terrain kɛrɛfɛla la an b'a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo a k'an bɛn waati wɛrɛ. C'est officiel. Bamako, on arrive. Si tu fais attention, pas moi je vais te gifler.